sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli ko di lamɛnbajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔw la. Ni ye an ka bi alamisadon uti kalo tile 17 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. An ka bi kunnafoni fanba bɛna boli minnu kan o de ye ninnu ye. Fɛn min ye CEDEAO jamana ɲɛmaw ye, olu ka ɲɔgɔn ye ba bolodalen do bi Akara walasa ka se ka kuma finitigilaka minnu kan ka bila ka taa Niger jamana kɔnɔ olu koɲɛw kan. Jihadimaw ye bingani wale kɛ taratadon Niger jamana kɔnɔ min kɛra sababu ye ka yen finitigilaka ma 17 ka olu bɔnɛ u ni na. O kɔfɛ fɛn min ye tungatagala ma 60 ye, olu de tanyana kɔgɔji kɔnɔna na Senegali yan fan fɛ kabini juillet kalo daminɛ minnu yɛrɛ yira tɛnɛndon tɛmɛnen na Cap Vert kɔgɔji yan fan fɛ. An ka bi sɔgɔmadena don ma welelen bɛ bɔ Ɲame ni o ye Yusuf Seriba ye, jateminɛlikɛla do kunnafonidiso la Niger jamana kan an ko min ma ko ECHO. A bɛna kuma ye a ka jamana lahalayaw la ni o bɛ tali kɛ Niger la. Aw ni sɔgɔma kokura, a y'aw bisimila. Aw ka bi alamisadon tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ fanba bɛna boli Niger jamana lahalayaw kan. Bi fɛn min ye CEDEAO jamana ɲɛmaw ye, olu kan ka ɲɔgɔn ye baboloda Akara walasa finitigilaka kofɔlen minnu fɔra k'u bɛna bila ka taa Niger jamana kan walasa ka se ka taa Mohamed Bazoum min ni ale yɛrɛ ka fanga kundafiri la k'ale lasegin kura ye fanga la. O koɲɛw kan Mohamed Touré ale bɛ caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniyaw la. Dɔgɔkun 3 u ka fanga minɛni kɔfɛ CEDEAO sɔrɔdasiw ka dɔnko banbali bɛ ɲamai kan hali bi. Nga welekan minnu kɛra walasa ka nin gɛlɛya nin ɲɛnabɔ hɛrɛ la olu cayara nin don laban ninnu na. An sinsinnen tora ciden juru sira kan walasa ka segin sariya sunba sigi cogo la. Amerik jamana kɔkan minisiri Anthony Blinken y'o fɔ tarata don. Rusi jamanatigi Vladimir Putin ni Mali Assimi Goïta fana b'a ɲini ka fɔlɔ ka nin gɛlɛya nin ɲɛnabɔ hɛrɛ la. Tarata don Niger jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura min sigira sɔrɔdasiw fɛ Ɲamɛ n'o ye Ali Mahamad Lamine Zeyni ye. O taara Jamena, Chad jamana ka furancɛ jamanatigi Mahamad Idris Déby Itno y'a bisimila yɔrɔ min na. A siɲɛ fɔlɔ don a y'a jira k'a ka jamana bɛ tɛmɛsira taabolo dɔ kɔnɔ. Chad y'a jira dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a tɛna sen don sɔrɔdasi baara dɔ la CEDEAO kɛrɛfɛ ale tɛ min kɔnɔ. Mali ni Burkina sigiɲɔgɔnw y'u ka jɛkafɔ jira ni général ye Ɲamɛ minnu dalen b'a la ko sɔrɔdasiw ka baara kɛli u ka jamana kama o bɛna kɛ bingani ye min tɛ sariya kɔnɔ ani min tɛ foyi ɲɛ. U y'o lahidu ta ko jaabi teliya bɛna kɛ bingani suguya bɛɛ la. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kiban kunnafoni di, a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn, an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Jihadimaw ye bingani wale kɛ Niger jamana kan min kɛra sababu ye ka yen finitigilaka ma 17 ka olu bɔnɛ u ni na. Nin waleya yɛrɛ kɛra ka kɔn farafina tilebiyanfan jamana ɲɛmaw olu ka ɲɔgɔn ye ba ɲɛ min kan ka kɛ bi finitigilakaw ka koɲɛw kan minnu kan ka bila ka taa Niger jamana kan walasa ka se ka fanga lasegin kura ye min yɛrɛ kun dafiri la juillet kalo tile 26 tɛmɛnen na. Modibo Dambele bɛ caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniyaw la. Niger jamana ye fure kura wɛrɛ sigi tuguni tarata don tilegan fɛ daminɛ la. A dɔgɔyalenba ye Niger sɔrɔdasiw mɔgɔ 17 minnu fagara ani ka mɔgɔ 20 jogi u ka jatigɛ wale dankarili dɔ senfɛ mun bɛ danbɔ ni Burkina Faso ye jamana worodugu ani tilebiyanfan na. U ka laseli dɔ la ni ale carila tarata don CEDEAO ko dankarili caman de kɛra mun bɔra jatigɛ wale fanfɛla la ni a nana ni Niger sɔrɔdasiw caman olu ni kɛnɛkaraba bɔli ye kasɔrɔ a ma a kɛra wagati min na o
piripirilatigɛ nin tɔn a ye nin waleya in kɔn kosɛbɛ a ye weleweleda fana kɛ Ɲame Sardasu fanga ye u ka segin ni sariya kɔnɔna la Niger jamana la yaasa u ka se k'u hakili bila jamana lakanani koɲa kan ni u ka kuma la ale fɛgɛyara u ka fanga dafiri ni o kɛra jamana kɔnɔna la a kumakan in na taratadon dankarili ɲɔgɔnna tun ma kɛ kabi fanga dafirila juillet kalo tile 26 Sardasu minnu ye fanga ta n'u a ɲɛmɔgɔ o ye General Abdurrahman Chani ko o nana ni jamana ka lakanani ale fanga dɔgɔyali ye yaasa u bɛ se ka fanga dafiri ko ka a tiɲɛtigiya u ka kuma la Niger Sardasulakaw wulilen do k'u jɔ san caman yaasa u bɛ se ka jadi wale kɛlɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tilaberi mara la ni ale bɛ dan bɔ jamana 3 dancɛ yɔrɔ la ni o ye Niger, Burkina ani Mali ye ni dankarili ale kɛra ye taratadon o yɔrɔ ninnu na yanni fanga dafiri cɛ Faransi ni ale ka Sardasu 1500 bɛ Niger ale tun jɔyɔrɔ ka bon ni Niger Sardasulakaw ye jatigɛwale kɛlɛliko la nka nin wagatinin na a jalakilen do Ɲame fanga kura fɛ ko a bɛ a da don la CEDEAO ka hakililaw ani waleyaw tali kumaw la. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bako Jikɔrɔni adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ balimaw lamɛnbaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma n'i y'o jɛ sigidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na a bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ne bɛ nin lamɛn wa ka di ye bɛɛ k'a lamɛn ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbagalafili ne ka radio lamɛnta kɔni ye Amerikanw ka nɛgɛjuru sira ye. A yirala k'a fɔ k'u ka ca ni tungatagala maa 60 ye minnu tora kɔgɔji la Senegali yanfan fɛ kabini juillet kalo daminɛ u yera tɛnɛndon tɛmɛnin na Cap Vert kɔgɔji yanfan fɛ Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin kunnafoniya in na. Mɔgɔ minnu sara olu hakɛ jatera ko mɔgɔ 63 mɔgɔ 38 olu balora denmisɛnnin 4 minnu si bɛ san 12 ka se san 16 ma OIM n'o ye Organisation Internationale Migration ka kumalasela Safa Micheli y'o fɔ AFP ye o kuru nin yera Atlantique kɔgɔji kan kilomɛtiri 277 ɲɔgɔn ka bɔ Cap Vert gun sal la tɛnɛndon Espagne mɔnikɛ kurun dɔ fɛ min ye Cap Vert famaw lasɔmi gunkan polisiw y'o fɔ kilomɛtiri 600 ɲɔgɔn ka bɔ Senegal kɔgɔjida la ni mɔgɔ 38 minnu kisira olu kɔfɛ kisibagaw ye mɔgɔ 7 su sɔrɔ kumalasela nin y'o fɔ ka kɛɲɛ ni mɔgɔ kisilenw ka sariya ye Senegal jamana kɔkan minisiriso ni kunnafoni wɛrɛw ye minnu fɔ kurun nin tun bɔra Fastboy sigida la tilebi fɛ Senegal kɔgɔji la juillet kalo o tile 10 ni mɔgɔ 101 tun bɛ a kɔnɔ o cogo la mɔgɔ 56 tununa a ka ca la ni mɔgɔ tununa kurunba dɔ tiɲɛni kɔfɛ u bɛ jate k'u sara o ye kumalasela nin ka fɔta ye laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kumalase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ma kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn bɛɛ filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kun fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kumalase soba ye. Den ye Yusuf Seriba ye min ni ale yɛrɛ ye jateminɛlikɛla ye ka bɔ kunnafonidiso la Niger jamana kan an ko min ma ko ECHO a bɛna Mahamud Kaba Jakite ka ɲininkaliw jaabi a ka jamana lahalayaw kan ni o bɛ tali kɛ Niger jamana na an k'u lamɛn.
Yusuf Seriba ini nyantuma amba jakite abinin ka togo kun sababu sisan sordasu ye fanga dafiri Niger ku ka nyama ko sigi jamana kuna General Chani lamini jamana olu ka ton CEDEAO ani kokan jamana chama mason ni fanga dafiri ma u ku be fe sordasu ka Mohamed Bazoum labla ni ka asigi fanga la anola yala ebolo obisika nyablen wa un retour de Bazoum Mohamed au pouvoir mi ye Mohamed Bazoum sigile kana fanga la ne kuni bolo o tena se ka nyablen min koni mbese ka ke o ye CEDEAO ani CNSP sordasu ka ben donateme fanga la o furanche fanga yi mangan ka jenya akanga ke wakati kunguruni ne konona la akanga labani kalafiliye na fo donateme fanga o bebe ke chugumina nga sordasu se mangan ka ye o kalafili la foni u ye finimbo ukana ninga ke civilier cette fois-ci en tant que civil lamini jamano ka jekulu CEDEAO ani UEMOA olu kelembe ka gerente chamanta ka sigi Niger kambi o nyangini nununa ka frontière datuku baloti don atibo furaw be ten courant yɛrɛ fana tigɛlen do Nigériakaw fɛ yala e bolo Niger jamanadenw na se ka nin kun fɔ wagati jan wa mon avis je crois que il sera très difficile ne bolo a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Niger jamanadenw ka ɲangini ninnu kun minnu tara ka bin Niger ka nin wagati na CEDEAO ani UEMOA fɛ nin gɛrɛntɛ minnu bɛ Nigerkaw kan nin wagati na ni yɛlɛma ma don a la madala ni dugudenw na se ka a kun yani wagati jan cɛ aw yɛrɛ b'a dɔn ko Niger ye jamana ye fantanya barika ka bon yɔrɔ min na kosɛbɛ misalila diɲɛ tɔnba ka wari bonba Banque mondiale o ka san 2022 baaraw jaabi Niger kan maa duuru ni o ta Niger kɔnɔ i bɛ taga sɔrɔ maa 2 olu ye fantan bolontanw ye se fosi tɛ minnu ye n'i ye olu fara ɲɔgɔn kan o sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko Niger jamanaden miliyɔn 10 de ye sentanw ye o ka taa ka bɔ ye sifinw fana ti baara la wa n'i ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ta kɛmɛ sira la 80 ɲɔgɔn bɛɛ ye sɛnɛkɛlaw ye olu bɛɛ bɛ togodaw la ni jateminɛ ninnu bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ani CNSP kan ka sigi ka kuma ani kokan jamanaw bɛɛ lajɛlen u ka ɲɔgɔn faamuya donatɛmɛ fanga la de la table de négociation. Sordasiw ka fanga talen kɔfɛ u ye ministre ɲɛmaa si ko Lamine Zein ale ye banki baarala ye wa farafina wariko ani yiriwako cakɛda BAD ale tun ye u ka lasigiden ye Tchad yala e bolo nin cɛ in na se ka Niger bɔ a ka nin wagati na gɛlɛyaw kɔnɔ nin ka yiriwa sabati dugudenw ye wa ce gouvernement vient répondre en tout cas à une demande nin gouvernement in nana a na wagati la jateminɛ fɔlɔ a ka ca ni san 10 ye bi Nigerkaw tun b'a ɲini k'a fɔ ko gouvernement jama kana caya walasa ko baara ka se ka kɛ ka ɲa wa ko musakaw kana bonya jamana kun ga o ma se ka sira sɔrɔ jamana ɲamakɔrɔ Isufu Mahamadu ka wagati la i tun b'a ye k'a fɔ ko minisiriw ka ca ka dama tɛmɛ 30 40 wagati dɔw la fo 50 sabula minisiriw yɛrɛ bɛ yen ga maa dɔgɛrɛw tun bɛ yen minisiriya jɔyɔrɔ tun bɛ minnu bolo ka sɔrɔ u tun tɛ minisiriya la donc nin y'a siyɛn fɔlɔ de ye gouvernement kɔnɔ minisiri ka dan 21 na o ye ko ye min jara fasodenw ye kosɛbɛ min ye Lamine Zein ka fanfɛla ye maaw jigi bɛ ale kan kosɛbɛ sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a delila ka kɛ minisiri ka tɛmɛ ni o ye wariko minisiri ye ministre des finances Mahamadou Tandjaka fanga wagati o kɔfɛ n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min warila baaralaba don min ye baara kɛ badi ye o bɛɛ b'a yira k'a bɛ Niger gɛlɛyaw dɔn wa min ye yiriwa ko ye k'a bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ diɲɛ fan bɛɛ Niger tɔgɔ la CEDEAO ko ni sɔrdasiw ma sɔn ka bɔ fanga la nɔgɔya la k'u n'u lawuli jagoya ni marifa ye yala e bolo o bɛ se ka kɛ wa nous pensons sincèrement que la CEDEAO n'irait pas jusqu'à ce point d'abord premièrement anw kɔni bolo CEDEAO ka bagabaga in tɛna taa fo kana fɔ ko sɔrdasiw bɛna don Niger kama kɛlɛ la n'i y'a jateminɛ jamana camanw bɛ yen lamini na hali faragɛla minnu ma sɔn cogo si la ko sɔrdasiw kana kɛlɛ wuli Niger kɔnɔ walasa ka CNSP bɔ fanga la o ye fɔlɔ ye filanan CEDEAO yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ ko farati caman bɛ nin wulikajɔ in na ni u y'a boloda sabula jamanadenw bɛ yen tɔɔrɔya bɛ se ka don olu kun a bɛ se ka kɛ joginniw ye wa hali maa caman bɛ se ka sa a la o farati ne dalen b'a la k'a fɔ ko CEDEAO bɛ o bɛɛ kalama n'i ye o bɛɛ lajɛlen fana ta ka bɔ yen maa tɛ taa kɛlɛ la ni wari tɛ i kun ne dun dalen b'a la k'a fɔ ko nin wari in tɛna sɔrɔ nin jamana ninnu si kelen-kelenna kun kɛlɛ in yɛrɛ timinandiya tɛ jamanaw jamana n'a bɔra Nigeria, Benin, Côte d'Ivoire ani Senegal la jamana tɔw sen sumayalen don o jamana naani fana bɛɛ kungo bi i yɛrɛ dala bi tiɲɛ don o jamana ninnu bɛɛ basigilen don nka a ka gɛlɛn k'a fɔ ko u ka o musaka modèle ta k'u b'a don jamana gɛrɛ kungo la an ɲan b'a la k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ ka députéw ma sɔn n'a fɔ Senegal nin kɛlɛ ye musaka bɔli la u bɛɛ b'u jigi da tubabuw de kan tiɲɛ don Faransi na sɔn ka musaka sugu bɛɛ don a la nka ne yɛrɛ de ma da la k'a fɔ ko nin kɛlɛ in bɛna sira sɔrɔ ni k'i bɛ kɛlɛ kɛ fo i ka i labɛn a musakaw la kɛlɛ kɛli ye wari de la guerre ça coûte cher Youssouf Seriba
i ni ce. An b'a i ni ce Jakite. Merci. Nin tun ye Yusuf Seriba mankan ye min ni ale yɛrɛ jateminɛlikɛla ye ka bɔ Eko la Niger. Ɲiningali minnu tenkuna la o kɛra Mahamud Kaba Jakite fɛ. Sisan an ka visa ko lahalayaw jateminɛ min yɛrɛ la Faransi jamana ale kun ye dan sigi a ka visaw dili la Mali ale ni Burkina jamana kan. An ka lasigiden Buba Sidibe ale wulila ka se Mali ale ni Burkina cɛbɔ dɔw ma Paris. Faransi jamana kɔkan ko minisiriso de fɔlɔ ye o lase kɛ. Catherine Colonna ka fɔ la Faransi y'o miirina ta baw jamana kofɔlen ninnu n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ko olu bɛ zone rouge la. Zone rouge tɛ dɔwɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ ko basigibaliya ɲɔɲalen don wa ko bingaliwale bɛ se ka kɛ jatigɛwalekɛlaw fɛ o jamana ninnu kan kuma bɛɛ. Faransi marabagaw ka ni laseli in kɔfɛ Mali fana y'a latigɛ ko Mali tɛ visa di Faransikaw ma bilen. Ni waleya in bɛ se ka degun caya jagokɛlaw kan Faransi ni Mali ɲɔgɔn cɛ. Ibrahim Kulibali ye Malien jagokɛla ye Faransi ale ni Mali cɛ. Bon an minnu ye jagɔmisɛnnikɛlaw ye Mali ni Faransi cɛ a kɔni a bɛna k'anw ma kɔlɔlɔba de parce que visa court séjour de b'an bolo n'a fɔra an ka taa ni ka segin ninnu ne o ma se ka ɲɛnabɔ a kɔni bɛna kɛ kɔlɔlɔba de an ka entreprisew ma ani an ka jago sira fɛ. An kɔni bɛ laɲini mun k'u ye vraiment u ka sigi ka fɔ kɛ u ka nin ko ninnu lajɛ ji ɲɛma jɔlen na pour que a kɔlɔlɔ kana yɛlɛ an kan parce que olu kɔlɔlɔ caman tɛ se olu ma kɔlɔlɔ bɛ se an petite ni moyenne entreprisew de ma. Musa Sise ye Malien ye a ka baara ye mobili san ye Faransi ani Europe jamana tɔw la ka taa feere Mali la. A ko in a ye n kamana bɛɛ kan a ye n siran a ye n jɔrɔ sabula a bɛna n ka baara bɛɛ ɲagami a bɛna tiɲɛni fana ladon kun ni visaji dɔra Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ne filɛ nin sisan n bɛ Faransi yan nɔ mais ni n ka visa expiré la fo n ka taa Mali la ka taa renouveler ye. Haruna Wedrago ye Burkina bɛ ye ale ye jagomisɛnnikɛla ye Faransi ale ni Burkina cɛ. A ka fɔ la visa di baliya degun bɛ bonya olu jagokɛlaw de kan. Wala na ne nana kuma situation ni ko ra bon sanction min nana ka kɛ ko visa ti di Burkina bɛw ma ale ni visa ti di Faransiw ma o bɛ na ni vraiment sanction ni a bɛ jouer an kan kojugu. A gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ ye commerçant ta ye an commerçant ninnu donc an bɛ deli ka visa touriste lo ta ka da tile 2 tile 3 15 jours 1 mois donc an bɛna an ka affaires kɛ et puis ka shop ya donc an b'o tagasegi lo la depuis bitɛ ko nin yɛrɛ tagasegi in daminɛna an ka famille b'o ko ra bitɛ n'an ka commerce ye donc a kɛra nin an bɛ mɔgɔ caman lɔn Faransi kɔnɔ yan donc mɔgɔ caman fana b'an lɔn. Ouattara Ismaël fɛ visa di baliya bɛ na ale mako sa. A b'an ka affaires lo a b'an ka affaire caman lo parce que an bɛ na yan yɔrɔ la ka na an ka business lo kɛ ni visa t'an bolo an tɛ se ka na yan papier t'an bolo k'a fɔ ko an ye ressortissant français de ye bon an domu voyage minnu fana kɛ nin ka se ka an ka denbayaw lo balo k'an ka dumutaw sɔrɔ a la ni an tɛ sera ka visa sɔrɔ tuguni ka voyager ka na an ka affaires kɛ a bɛna ni gɛlɛya caman ye parce que affaire dɔ bɛ yen ni ma se ka déplacer ka na i yɛrɛ ma Faransi kɔnɔ yɔrɔ la a tɛ se ka ɲɛnabɔ f'i yɛrɛ lo ka na f'i ka na i yɛrɛ ma a banba ka na a ɲɛnabɔ. Nga fo ka bɛn ka kɛ kow la o de ye ni jagokɛlaw ka laɲiniw ye. Ouattara Ismaël. Fo jamana fila nin ka filɛ ka se ka nin problème de résoudre ora an min ressortissant ye que ce soit burkinabé ou français an bɛɛ ka se ka circuler quoi voilà parce que olu b'an intéressé que les citoyens an ka se ka circuler an ka se ka na an ka affaires kɛ an ka se ka na an ka bɔ an ka mɔgɔw ye a bɛ bɛɛ nafa quoi. Faransi ni Mali ani Faransi ni Burkina Faso ka fɔɲɔgɔnkɔw daminɛla sɔrɔdasiw nalen fanga la olu kɛra sababu ye ka Faransi sɔrɔdasiw gɛn ka bɔ u ka jamanaw kan. Buba Sidibe VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Paris. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ladalako la olu bɛna walawala Siyaka Tarawele fɛ.
senantolanta buna gun kan farafina gun kan clubu ngana ka ɲɔgɔn danba nango Ligue africaine des clubs champions saison bafla ngoni saba bafla ngoni nani ɲɛbila ɲɔgɔn danw tako fɔlɔ tagali hukumu kɔnɔ AS Real de Bamako ni Coton Sport de Garoua ka bɔ Cameroun olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinigɛnɛ sibiri uti kalo in tile 19 san bafla ngoni saba in na a ɲɔgɔn dan bɛ tan Stade Juventus Marseille la Bamako degiliw bɛ senna AS Real de Bamako ɲɛma maître Famaga Dambele b'a ka senatolantanaw kɛrɛfɛ degili waatiw la ka se ka u dusukun lami ka ɲɔgɔn dan makɔnɔ. N'i ye président ye i kana équipe da fɛ a bɛ denmisɛnninw a b'u motiver hali ni hakilina jugu bɛ mun kɔnɔ on b'o bila a président yɛrɛ bɛ yan o de y'a to chaque fois ne bɛ na ni équipe bɛ entraînement na entraînement fɛn fɛn bɛ kɛ n bɛ yen ni équipe bɛ déplacer fana n bɛ to u nɔfɛ c'est pour que k'u ka moral remonter kosɛbɛ en même temps k'u soutenir. Nin na ɲɔgɔn dan mana se a man dɔgɔ faden kelen don yala ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye layidu taw ye ka d'a kan Cameroun Coton Sport de Garoua fana ye tɔn belebele i n'a fɔ Real bɛ cogoya min na. Real ye tɔnba de ye bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ parce que ale kɛra Mali champion ye Afrique le premier ballon d'or africain n'o ye Salif ye a bɔra an ka tɔn de la champion bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn retrouver simanw sanni si ye bɛɛ bɛ taa a chance égale. E ye layidu ta i ka mɔgɔ ye n'o ye senatolantanaw ye. Layidu tɛ o parce que mun do contrat de bɛ joueur ni Real ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn bɛ contrat kɔnɔ il faut que partie fila bɛɛ kɛ a ka contrat respecté n'o tɛ k'a fɔ ko ka layidu ta a ma layidu ta. Ni kɛnɛ in Real ka laɲini ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. An bɛ victoire de nɔfɛ ka don phase de poule la o de y'an ka objectif yɛrɛ yɛrɛ pour la première fois Mali équipe dɔ ka don phase de poule la an b'a ɲini Ala ka kɛ Real ye. I ye mɔgɔ caman san ni ma fili senatolantana caman y'u yɛrɛ sɔrɔ i ka tɔn na. Saison bannen an y'an sigi an ye jateminɛ kɛ ni équipe bɛ bɔ compétition africaine la surtout ligue a ka gɛlɛn mun ɲana mun ma ɲa qu'est-ce qu'il faut faire an jɛra k'a dɔn k'a fɔ effectif ka kan ka renforcer kosɛbɛ kosɛbɛ parce que au-delà de tout ça an bɛ san wɛrɛ préparer parce que an ka titre in ka pérenniser a kana bɔsi aw la a kana bɔsi an na ka don phase de ligue la san wɛrɛ ka kɛ champion en même temps ka coupe du Mali ta. Senatolantana kura caman nana tɔn na. O de don kɛ sans me tromper c'est les meilleurs joueurs du championnat du Mali Real bɔra olu de nɔfɛ. E mun fɔ Mali supporters ɲɛna n'o ye senkɔrɔba donbaw ye. Ne bɛ mun ɲini supporters fɛ bɛɛ ka bɔ supporters ye équipe tuloma de don équipe sigilen don supporters de kan a kɛra Real supporters ye Mali supporters bɛɛ ka bɔ Mali ko de don bɛɛ ka bɔ samedi don ka na Real pousser pour la victoire. ɲɔgɔndan kɔsegini bɛ tan Cameroun jamana kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Sisan an ka maliden dɔw lamɛn Hamina ko ni jarana ko min bɛ u la jango an bɛ waati min na ko sisan. Aw ni sɔgɔma VOA Afrique ne bɛ fɛ ka kuma bi fɛn minnu bɛ ka kɛ farafin jamanaw la n bɛ fɛ ka fɔ tubabuw kan ka faamu k'a fɔ ko bi ni kunun tɛ kelen ye ka da kan anw bangebaw minnu tɛmɛna olu tun bɛ jɛ ni ko dɔw ye u kun ma ko dɔw faamu mɛ bi anw bi denw y'o faamu kosɛbɛ wa an tɛ sɔn ka jɛ ni ko dɔw ye tiɲɛ ye k'a fɔ ko a bɛ baara kɛ an ka jamanaw kɔnɔ a bɛ dɔ sɔrɔ an bɛ dɔ sɔrɔ kɛ o bɛ bɛn mɛ n bɛna n b'i ta maa bɛɛ lajɛlen ta n tɛ foyi d'i ma o fɛnɛ o ma nɔgɔn dɛ o wagati de tile tɛmɛna fo tubabuw ka faamu k'a fɔ ko bi o tile de tɛmɛna aw bɛɛ lajɛlen fo. Salam alaikum VOA Bambara lamɛnbaa lajɛlen ne tɔgɔ Sange Keita ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako Kalabankura ma ladilikan min bɛ ne bolo k'a lase Mali transition baarakɛla bɛɛ lajɛlen maliyɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan comme MINUSMA kan ka taa ka bɔ Mali la MINUSMA bɛ ka taa MINUSMA déplacé bɛ yɔrɔ minnu na n'o ye an ka centre ka taa kɔrɔnyanfan fɛ ne bɛ appel min lancer yen population ma bɛɛ k'i kɔlɔsi parce que mun na MINUSMA taatɔ sisan mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ ka fɔ ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na
mɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na ye mun ye u bɛ ka mɔgɔ dɔw ta ko u ka fɛɛrɛ kɛ u k'u yɛrɛ makara ko parce que ko ni MINUSMA taara ko Mali armée bɛ na i n'a fɔ bingani walew kɛ donc o ye information mun ye ni n bɛ appel lancer an ka gouvernement ma u k'a fɔ télé la k'a fɔ radio la kan bɛɛ la k'a fɔ ko ni MINUSMA taara an ka sɔrɔdasiw u bɛ yen de ka jamana bɛɛ lakana k'a ta Kayi fɔ Kidal armée bɛ yen k'an lakana de armée t'an jugu ye donc u ko message de sensibilisation kɛ b'o ɲini an ka transition mɔgɔw fɛ. Oye Abdulmumin Maiga aboton Dr. Maraba alhamdulillah ni wati na nasigli me Niger na be fe kan hakilna de kado dugula chene min kera yan ko sebe donc ni min ka kanera hakilla afun kadne vraiment ni shoro shuru dona yoro min na ka yoro min libere yano kata a yoro demsenu nunu yu jesiri kele kama avant que olu shoro shu kan yano kata a demsenu nunu désarmé ka malfa boado na taporata o ka yoro localité ya di demsenu nunu ma o ka yoro garde yano lubeta kan kada ka Mali kele flene ama banfolo yano beta turu che Kidal nunu ni fe nunu na kana o ka yoro localité ya ko di a jeune yerma o ka comment dire volontariat ke chesir ko sabe yoro kalfalla yari shorashu ka segin kana nenyana o kafsa ko ina ko sabe dana ambassador nunu ye mo munun ka fenge kuka jofolo o ka dana yoro dana ya di uma ka doni duma marfa ni fiona o ka yoro localité ka yoro sécurité yanu beta turu che kana ante ni yoro lablala a jogu be segin kana de koy donc mogo dun shite na mogo shika yoro localité keleke iyere no la kateme iyere bakun kan nenye bodela ina fɔ ladala ko la tabalen be kumada di aw ma walasa ko se ka ɲɛfɔli kɛ hamina ko ni jɔrɔna ko min bɛ aw la olu la aw fana n'a y'a sɔrɔ aw b'a fɛ ka ci kan lase a bɛ se k'olu ci an ka whatsapp nɛgɛjuru sira mun na o de ye fufu 1 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ an'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye muso la ka walima pogotigini ye a ka d'an ye k'aw fana ka hamina ni jɔrɔna kow dɔn. nin be dan sigi an ka bi kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ la Dadi Balawe ale bolo tun be nɛgɛ karafi la ka kunnafoniyaw lase aw ma aw balimamuso n'aw denmuso ne Seinabu Cero yɛrɛ fɛ sini jumadon ni waati kelen in na ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an bena ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲan'o cɛ an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di.